Ziri. Namu. An sɔgɔma. Papi bɔkɔrɔba i bɛ yan bi yan. Awɔ, Bayini, n bɛ yan bi. N bɛ se ka mun k'i ye? Ne mago bɛ yɔrɔ bɛ lajɛ ni sɛbɛn kunkurunin mun ye. Ne b'a fɔ ko tigi ne mago b'o de la. Nin ye ko ɲumanba ye. K'i sigi yɔrɔ sahalen minnu b'o yɔrɔ la. Ka wuli ka t'o fɛn ninnu k'olu lajɛ, ka bɔ olu kalama. O ye ko ɲumanba de ye. Na, an ka taa kɔnɔna na. Hɔn i ka tige la. Nka sɔnni an ka bi ziirinin daminɛ, Bayini ka lajɛli yɔrɔ in Bamako, an bɛna o la kodɔn ɲɔgɔn fɛ. Yɔrɔ in tɔgɔ de ye ko la Tour de l'Afrique. N'an b'a fɔ o ma ko Farafina sangaso. Farafina sangaso in a sigiyɔrɔ bɛnna Bamako komini 6nan. A sigilen don Boulevard de l'Union Africaine. N'o ye Farafina ka keleya o bɔlɔn ye, o kɔrɔyan fan fɛ. A jɔlen don i n'a fɔ zirasunba. Awa, a janya bɛ taa jɔkundama 46 la. A camancɛ yan fan masirilen don ni an ka bamanan hakilinaw la. Mun bɛ kuma lajɛw, jɛkuluw ani ɲɔgɔn dɛmɛw mun b'o kofɔ. A sanfɛ daga dɔ bɛ yen. Daga in a hakilina bɔra Abome masakɛ n'o an b'o wele ko Gezo. A hakilina bɔra o la. Abome o ye Benin jamana. Hakilina in kɔrɔ de ye ni jamanaden kelen kelen bɛɛ mana a bolo kɔnideni kɛ ka wo kelen kelen gere, ji bɛ kɛ daga in na. Ni nin hakilina in ye, a bɛ ka welewele dabila Farafina ka fara ɲɔgɔn kanni. A bɛ ka welewele dabila o de ma. Daba belebele cɛɲuman 4 o de bɛ an ka nin yɔrɔ sahalen in na. Minnu bɛ a tilebiyanfan, a kɔrɔyanfan, a babayanfan ale ni a baniyanfan. Olu fana lamininen don ni berew ye. Berew minnu bɛna bisimilali kɛ Afriki n'o ye Farafina ye, a jamanaw olu ka darapow k'olu bisimila ye ni Farafina ɲɔgɔn ye baw minnu kan ka kɛ, ayiwa, Mali la yan walima Bamako yan. Farafina sangaso in n'an b'a fɔ ko la Tour de l'Afrique, a baaraw banna ka bɛn san 2000 o ma. Aw an teri denmisɛnninw, nin t'a bɛɛ ye dɛ. A ye wuli a yɛrɛ ani papa ni mama a ka taa ɲɛ da yɔrɔ in kan. Fɛn caman bɛ yen ne bakɔrɔba ne ma mun fɔ. Ziiri, n y'a ta ka da Zonzaniba ani Surukuba ka sogoko la. Zonzani ani Suruku kun ye jɛɲɔgɔn ɲuman ye. U kun ka kow bɛɛ lajɛlen kun ye kelen ye. Don dɔ la, Suruku nana fɔ Zonzani ye u ka taa misi dɔ ɲini ka o kɛ tɔnɔ ye. Zonzani sɔnna. U ye nafolo kɛ ɲɔgɔn kan. U taara u da. U y'a sɔrɔ sugu ma don fɔlɔ. U ye u sigi. Bagantigiw ye nali daminɛ dɔɔni dɔɔni. Sugu fara tuma mun na tewu, u wulila ka gɛrɛ baganw na. U b'a la k'u ɲɛnata ɲini. Ka u to yala yala la, Suruku ye Zonzani wele ka misi fasalen kɔnɔbolitɔ dɔ o yira o la. Zonzan y'a fɔ Suruku ye
nin tɛ misi ɲɛnama ye. A fasalen don wa a kɔnɔ bolilen don ka fara o kan. Surukuba y'i kanto zonzannin ma. E ko kunkolo wuli tɛ e nɔfɛ wa? Jɔnni bɛ nin misi in ye k'a fɔ o man ɲi? A filɛ nin ye fo tuluji bɛ bɔ a kɔfɛ. Zonzannin ye surukuba jaabi. A ko nin tɛ tuluji ye dɛ. Misi kɔnɔ bolilen de don. An kana san sabu sogo t'a a la. Suruku farinyara o yɔrɔ bɛɛ. Ka a jira zonzannin na, a diyara o ye o, misi in bɛ san. A ma diya o ye o, misi in bɛ san. U k'u teliya sani misi in tulu bɛɛ ka yɔlɔ ka ban. O y'a sɔrɔ misi in bɛ ka boji sɛɛnɛ ka jigin dɔrɔn. Kuma ganna u ni ɲɔgɔn cɛ. Nka a tora suruku ta la. Sabu zonzan a sɔnna misi sanni ma. U y'a tɛrɛmɛ, u bɛnna misi sɔngɔ na. U y'a san ka taa n'a ye. U sera yɔrɔ min, u y'a kantigɛ. U ye misi boson. U y'a sogo tigɛli daminɛ kuma min na, o y'a sɔrɔ tile bɛ ka bin yɔrɔ ɲini. Zonzanniba ye misi worobu dɔ tigɛ ka o di surukuba ma, k'a bolo sin tilebilen tatɔ ma, ka sɔrɔ k'a fɔ, kabini dugu jɛra an bɛ baara la, an ma dumuni kɛ. Tasuma bilen mun tatɔ filɛ nin ye, boli a nɔfɛ. A ka tasuma dɔ di i ma. I bɛ sogo in jeni, i ka na n'a ye. N'o tɛ, kɔngɔ b'an faga dɛ. Suruku ye worobu in minɛ, o la ka boli ka sin tilebilen ma. A bɛ to k'a fɔ, tasumabilentigi n makɔnɔ, n bɛ na n ka sogobilen jeni. Tasumabilentigi n makɔnɔ, n bɛ na n ka sogobilen jeni. Tile bɛ taa cogo min, surukuba bɛ boli a nɔfɛ o cogo la, fo ka taa tile tunu ka dibi don. Sani surukuba bɛ segin, zonzanniba taara a somɔgɔw bɛɛ wele. Olu nana fara a kan. U ye misi sogo in bɛɛ doni ka taa yɛlɛn n'o ye zirasunba dɔ ye, ka taa yɛlɛn o kan. U ye sogo in dɔ tobi ka bɛn o kan k'o dun. Suruku sɛgɛnna tuma min fo ka taa a nina ban. A seginna, a bɛ ka zonzanniba ka yɔrɔ ɲini. San fiɲɛ nana wuli. Ka san fana wuli. Surukuba ye Ala minɛ ka taa don zonzannin n'a somɔgɔw bɛ zirasun min sanfɛ jukɔrɔ ka taa san minɛ yen. Kaba yegeyegera siɲɛ fɔlɔ min na, zonzan ye suruku ye u ka yiriju in kɔrɔ. A ye tɔw wele ka suruku yira u la. U y'u kɛ yɛlɛ kan. N'u ye sogo min ɲimi, u bɛ o kolo fili ka n'o kɛ suruku kuncɛ la loyi. Suruku fana bɛ o kolo ta k'a fɔ, ɲina kabapɛrɛn in ka farin dɛ. Nka sanji kɔni o ka timi. A b'o kolo bila a da, a b'o ɲimi. Suruku y'a to nin na ka zonzan n'a ka mɔgɔw ye kaba yegeriw la sanfɛ. A sina k'a kanto, ɔhɔn, zonzan, ne bɛ ka e yɛrɛ de ɲini. Ja e kɛlen bɛ ka sogo bɛɛ cɛ ka na n'o ye yan. A kɛra cogo o cogo,
i na jigin ka na ne sɔrɔ yan. Zonzanniba y'a kanto Surukuba ma o la. N kɔrɔ Surukuba, e kana dimi sa, i dusu da. Dɔ wɛrɛ tɛ sogo kɔ. A tɔ kaman bɛ yan. I bɛ yɛlɛn ka na, an bɛ jɛ k'a ɲimi. A tɛna se ka ban. Surukuba y'a fɔ Zonzanniba ye ko yɛlɛncogo tɛ ale la. Zonzanniba ko Surukuba ma, o tɛ ko gɛlɛn ye. Juru bɛ yan. N b'o jigin. N'i y'o siri i cɛ la, anw bɛ i sama ka yɛlɛn n'i ye. Suruku sɔnna o ma ko a bɛ yɛlɛ fiɲɛ fɛ. Zonzan ye juru jigin. Suruku ye juru in ta k'o siri a cɛ la. A n'a ka mɔgɔw nana bɛn a kan k'a sama. A kɛra i n'a fɔ Surukuba sera sira kilancɛ la. A tɛ ni yiri sanfɛla ye, a tɛ ni dugumana ye waati min. Zonzanniba y'a fɔ a ka mɔgɔw ye olu ka juru in minɛ. Zonzanniba y'a ka muru bɔ a kɛrɛ la ka juru in tigɛ. Surukuba nana folon a kan kan k'o kari. Zonzanniba n'a ka mɔgɔw ye dɔgɔkun caman kɛ. U bɛ ka sogo in k'a ɲimi. Awɔ, n ye ziiri in ta yɔrɔ min, n y'a bila yen. Awɔ, n teri denmisɛnninw, Surukuba ni Zonzanniba ka nin ziiri in na, o b'a yira k'a fɔ an kan ka baara kɛ n'a hakili ye kuma bɛɛ lajɛlen na. O bɛ kɛ sababu ye k'an bɔ ko gɛlɛn caman na. Zonzanniba a filɛ nin ka na hakili de kɛ ayiwa ka se Surukuba la yan. Aw fana n'a bɛ kow kɛ, a bɛ miiri fɔlɔ, a b'aw hakili jagabɔ. O bɛ kɛ sababu ye a bɛ kow caman ɲɛ sɔrɔ. Awɔ, an b'a fɔ aw kan bɛn ziiri wɛrɛ.